Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli ke kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamogo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamogo la kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne nakaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakawu ala ka noya silame bela jele yi Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi-bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agriculture ye ale nana n'o ka na i coko Bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agriculture ye Agriculture ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DUT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agriculture ale ko kalaninjɛ o ti foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agriculture k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agriculture o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agriculture ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotiba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence
Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UBAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye utukalo ale tile 13 ye bi ye san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye dogodumangaw an b'u fo ka drali baarakɛla bɛɛ lajɛlen o fo min ye kalifabugukaw ye k'olu fana fo. Nin bɛɛ lajɛlen ye Kolokani sira ye Fala ye. Sɔgɔmada in na k'an bɛ k'u ka forfait ba ko nka k'a lamɛnli ka fisa. An bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka forfait ko nɔgɔya. Volume n'a ɲɛna n'a dilanna a ka fisa an bɛɛ lajɛlen ma Fala ye. Volume ka ɲɛ o de ka ɲi. Nin waati in na Fala ye kuma misɛnw ka ca Mali kɔnɔ dɛ. Nka cɛ ka kuma mɔgɔ tɛ nin bɛɛ kuma ɲɛ. N'i k'i bɛ nin bɛɛ kuma ɲɛ i bɛ mɛn kuma na k'a sɔrɔ i ma kuma. Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. An tɛ foyi la an ka tɔnɔ kɔ o. Ɲuman tɔnɔ juguman tɔnɔ maanifin tɛ foyi ye i ye min kɛ kɔ. N'i seri kumakan na a b'i kisi ko caman ma. N'i janto i ka layiduw la a b'i kisi ko caman ma. N'i y'a dɔn k'i ye maa ye a dɔn ko tɔw fana ye maa ye Fala ye. Maanifinya ye nin dɔrɔn de ye. Kasange ani bamunan cɛ foyi tɛ bɛ se ka min kɛ kɔ. Don dɔ la dɔrɔn a fɔ ko ko kasi min kun bɛ yan dɛ. O fana bɛ fɔ an ka sɔn o ma. Diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɛcogo o ye Fala ye. Maa si t'i tile kɛ i b'i ka waati de kɛ. Wa sarati o t'i jɔ n bolo. Fala ye fantanya tɛ degun ye koyi. Wa waritigiya fana tɛ cɛkisɛya ye. Bɛɛ lajɛlen n'i dacogo don. I m'a ye nanzaraw ka maanabɔla dɔ bɛ yen. Ale ye n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na bamanankan na sabula n tɛ fɛn ɲɛnama in tɔgɔ dɔn bamanankan na quoi. Fɛn ɲɛnama dɔ de don a bɛ balo bɔgɔ de la ale cɛ ka jugu ale b'i kun bɔ de ka tile la ka tila k'i kun don a ka dumuni bɛɛ bɛ kɛ dugumana na ale de y'i kun bɔ don dɔ la ale ɲɛ bɛ firifirinin na firifirinin cɛ ka ɲi o bɛ taa filɛri ɲumanninw na a bɛ taa yiri ɲumanninw na ale ye firifirinin lajɛ k'a yɛrɛ lajɛ ale ko ko tiɲɛna ko ala ye nin sɔn dɛ ko a ma ka di wa min filɛ a cɛ ka ɲi a bɛ taa se bɛɛ bɛ k'a ye k'ale filɛ k'ale yɛrɛ lajɛ ale bɛ bɔgɔ de la yan n'ale bɔra bɔgɔ la ale ka balo bɛ gɛlɛya. Fala a y'u to la dɔrɔn denmisɛnninw nana ka na firifirinin minɛ k'a fara fara k'a fili kɛrɛfɛ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye a ko ja k'ale ka bɔgɔla balo in ka fisa a ma dɛ maanifin kan ka o de jateminɛ min b'i bolo kana jɔ la o de ye halala ye. Fala i b'a jateminɛ an ka adamadenya la Ala bɛ misali da an ma don o don ne b'a ɲini mɔgɔ fɛ ni mɔgɔ min sera ka tori su tolilen o ka na n'a ye. Fala i delila k'a ye ko tori ka ko bɛ se mɔgɔ ma tori bɛ balo a halala de la tori tɛ toli o.
fɛn o fɛn bɛ balo a halala la olu ti toli fala ye maa si tɛ se k'a fɔ ko n delila ka tori tolilen jɛgɛ filɛ jɛgɛ kasa ka go dɛ jɛgɛ bɛ balo jɛgɛ wɛrɛw de la a bɛ ji la ye mɛ n'i y'a jateminɛ i b'a k'a fɔ ko jɛgɛ kɔni mana bila dɔrɔn a bɛ toli maaninfinya la ala kɛlen don ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ k'a yira an na barika ko ta nasira fɛ fala ye a jateminɛ dɔrɔn n'u ye fali minɛ u bɛ doni d'a kun u b'a gosi u b'a jogin u b'a fɛn bɛɛ nka e delila ka sɛgɛ ye ka tɔngɔnɔ den ta han parce que tɔngɔnɔmuso ni tɔngɔnɔ cɛ n'u bɛ jɛ a bɛ kɛ gundo de la fala ye barika de bɛ u denw na wa n bɛ fɛn kelen fɔ bi maaw k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ n'i taatɔ don dugu la fala ye n'i yɛlɛla tɔngɔnɔ kan segin dɛ n'i yɛlɛla tɔngɔnɔ kan segin dɛ i bɛ taa dugu taa min na i tɛ foyi ye ni ɲani ni kabako kɔnɔguwan tɛ ninnu ye bilasiraliw ye an k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na bi kɔnɔguwan bɛ maa minnu na a banba ye jabaru masa ye fala ye degun bɛ maa minnu kan u k'a dɔn k'a fɔ ko ala de b'a wuli bi ka gɛlɛma ani diɲɛ wulila tɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen n'i ka waati don an bɛ bɛɛ fo nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na kibaruya minnu b'an bolo sangaw olu ka musow k'i min bɛ n'o ye misira ye fala ye 15,000 k'olu sera k'o sɔrɔ dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ faralen la ɲɔgɔn kan ko ka taa di wolomasiri tabaw ma sandarikaw fɛ yen wolomasiri tabaw fana ye maaw ɲɛji cɛ ye kosɛbɛ ka balo di guwa 60 ma olu ka se k'o kɛ ka u yɛrɛ ma dɛmɛ n'o ye kucalakaw ko ko kaba bɔlen don han anw segukaw ko ko maa ɲɔ bamakɔ yɛrɛ de y'a mɛn ko kaba n tɛ ne kun t'a dɔn k'a tɔgɔ ye kaba ye fala ye don ɲumanw dɛmɛna maa ɲɔ ko a bɔlen don bi nka min ye kucalakaw bɛ ka mun dun nin waati in na k'o bɛ ka bɔ sikasokaw fɛ yen kajolo musow n'o ye ekɔlikaramɔgɔ musow ye kalan kɛra olu kunna u yɛrɛ ka se ka kɛ karamɔgɔ ɲɛnɛmaw ye karamɔgɔ jolenw ye an n'an da don o la bankasikaw fɛ yen olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sumanw ye u sɔngɔ basigilen don kosɛbɛ nin waati in na denmisɛnninw tɔgɔla dɔgɔkun o kurumukarili kɛra kunungo général de corps d'armée Ismaël Wage ale taara fanga jɔyɔrɔ fa o kɛnɛ kan CNT maa ɲɛma n'o o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ale ye ngilɛw ka lasigiden b'an fɛ o bisimila denmisɛnninw minnu fana bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ fu falaki jamana tɔgɔ la n'a fɔ ma volontaire olu fana ka ɲɛma n'o ye Usman Sina ye ale fana bisimilara Jaw fɛ conseil des ministres kɛnɛ ka fala ye ko so minnu bɛ ka ci sira min bɛ ka dilan OMNAP yɔrɔ la ko k'a lajɛ ko ka a tigiw k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na sabula faso ka baara don ni faso ka baara don u bɛ se ka u ka tɔnɔmada cogo min na ka baara in kɛ ko k'o sigi sen kan ale conseil des ministres kelen fana kɛnɛ ka kunungo an ye juru kura ta yaasa ka dɔ fara tajiko kan jɔyɔrɔ fana dira maaw ma an n'an da don nin bɛɛ la farikolo ɲɛnajɛ an ka musolakaw ye 93 kɛ kunungo u ni Kenya tun bɛ ɲɔgɔn na olu kɔni olu bɛ taa sa demi-finale la fala ye sɔɔni an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamu cogo min. ko kunungo kun ye denmisɛnninw tɔgɔla don ye fala ye a na kɛ minnu b'u ko k'u pari k'u jɛ olu ka denmisɛnninw tɔgɔla don ye a y'o ye yan minnu bɛ se atelier baw sigili ni séminaire baw sigili ni tubabukan baw fɔli la a tɛ nɔ ɲɛ a tɛ foyi ɲɛ a tɛ baara kɛ a tɛ kɛ to ye a tɛ kɛ na ye o y'olu denmisɛnninw ta ye nka anw ka dugula denmisɛnw fala ye olu ye u sigiyɔrɔ yɛrɛ de bila pewu a ma fɔ ko maanden ko ni sigi ma min ɲɛ ko taama b'o ɲɛ de ninnu d'a ma na koyi u taara aw yɛrɛ de fɛ yen o Keɲewayanfan fɛ sɛnɛ daminɛna nɔgɔ ma sɔrɔ u taara wari ɲini Bakari an ka jɛ k'ale lamɛn ale bɛ Keɲewakaw fɛ yen nka degun de y'a se yen han. hali bi sɛnɛkɛlaw kuma ka kuma don e kɔni an b'a ɲini de fɛ i bɛ hakɛ to k'an ye an ka kumaw kana guwan i la an ka kumaw kana nege bɔ i la ɲɛnɛmaya la ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bi kuna minɛ na e kɔni e de ka numéro b'an bolo an de bɛ se ka kuma an bɛ se k'an ka gɛlɛyaw f'i ye an b'a dɔn gɛlɛya ninnu furakɛbaga tɛ yen mɛ e bɛ se ka lase a furakɛbagaw ma depuis waati jan ne kun ye malo dɔw foto ni fɛnw ci ma bi gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya kɔni n'an tɛ ne kɛ fila ye kɛrɛnkɛrɛn ma ne yɛrɛ min filɛ ka kuma fɛ bi ne ye n ka yɔrɔ gɔtigikɛ de ye n dɔgɔkɛ cɛ 4 de bɛ ka fara ne yɛrɛ kan
wonde mo ko ba yin dim seninde dunia la gona na me ko tike mo turu bana ko yoro ne photo video ni fon chema ngama mo turu bana ngara ko gela ne ra digi mo mo ko mo bina be kan mara de la na ma woro yin ni muni mun sola ma faranya ngam tangara sa ngam mo la ngara bola ni sabbi waduru ni kama fula waduru ni kama nani ne ra ga furu taru wole bla bora woro de ga tarla ma chana ni ko ma sambe ga chana afune gazol sayine furu no na gazol litri kama nani gazol litri kama nani taru tar gazol litri ta anani wole anda ko ngeme gela dai an ko hono ni ko boyla kana gona ngon mi yini ni de kay fomo fu ambaro jamana ka gele dai mais bi Senegal ni bi Senegal ko de wala kan ni ko bo Senegal la woni Senegal ni bo Senegal la Senegal la nga dabla na dabla lo gela de jamana biere ne be village mun na adu ne be kay wadu na ma moto bol liggey alu kan ko moto job na na dugula mo re jini ne re nyi dara mi ngam mini ko de ne nyi dara mo na ba na jama keme flay mbi ala kali yuka ka jini ma keme flay kasum tawli donc ya fama kasum tawli am ko mum be aga chande ko bedi na mi ni ke kasum wo sama gelan fona bon korole fana groupe mo ba nga dugu kono nana angara wi ma jurtani kamay sala abisal probana angara mo ko mo bi am mo de utu de la be utu clé temps ana flade groupe mo kili angara mana nga dugu la folo ne mo lo mun turu le photo ci man ma fili anduna kalu sabana kono ne ga mo lo ko wolo wala ka wolo bon ni ki débrouiller ka angara sanga ki raga mo lo ni nyama so mo turu kalu fla na ma angara so be angara me ni ka ko la ko be nafa a fo famo na bo gela ko no be di wono men ko no min fuye ne be min fuye wona ta angara da on ma fula de angu de fuma foro de be fuye ni andi fuye ni mais ka fere do tiga ko angara jini anga sama ga senefon ni senekala angara soro mo wala prix dollar wallahi malubu gela suwa don fando ke toke mani mangara sonno wala ibe angara musoro gela furu mo ba angara muna furu to angara soro nim mo angara soro maludu tinye fana don non me bole bi bisho dega anga ko kone anga mi won boyana kala ma nyono jabana won ngabbi dumita dumina ambe bolo ma senab dabla mi sego dega senab dabla pe kuski mo ko wacce ga senega ati wallahi ka funere be jindo do anga du kono ne boli kana se bima kumum be bi absege nta an haglita dimsen ko na be nana gijan kenyo am bebe jijene kenya ba mamudu bulde la munu manda mambala lu banda mambala la ode kuma mbulu bi kafiye aka hagli to ne biga kuna fun la me jien dungo de shu anu ki sana ka watibe ama nyini fa anu kuma munu ko ode anga kuma la selari mi haga to nyini ka fa mo wala ode kuma mbulu kafiye fala ye san bingani min tara ka ɲɛsi wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ma sanga bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko nin y'olu kungo ye wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka min ye wolomasiri tabaw dɛmɛ k'i min bɛ sangaw fɛ n'a bɛ f'o ma ko misira o musow de y'u fara ɲɔgɔn ka fala ye dɔrɔmɛ man dɔgɔ 1000 ma ca sefa wari 15,000 u sera ka o de sɔrɔ ka bɛn ni nin kalo in tile 9 ye musaka min fara ɲɔgɔn kan muso ninnu fɛ sa hakilina in bɔra muso 2 de la misira kaw fɛ yen u y'a yira sa wari u taara di min ye Félicité Jara ma n'o ye san ale maire ye a fɔra ko ni ala sɔnna a ma wari min s'a seyɔrɔ la a yɛrɛ y'a fɔ muso ninnu ɲɛna wari in hakɛ tɛ dɛ ŋaniya min bɔr'u yɔrɔ o de ka gɛlɛn kosɛbɛ o de faamuyali ale b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sangaw an b'u fo fala ye
san dugutigilakaw kabilatigiw fɛn bɛɛ bɛ san kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen fo tarawelelakaw min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la san toro ni karantela yɛrɛ dugutigibaw k'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Aba Ture sɛbɛn a cira an ma ka bɔ ale fɛ Sangaw fɛ musow ye nin wulikajɔ min kɛ ka taa musaka di Félicité Jaraba ko k'a di sɔrɔdasiw olu ma 15,000 k'Ala k'a fara o si kan armée yɛrɛ fala yi ale yɛrɛ fana b'a ka dɛmɛw siraw la i b'a dɔn k'a fɔ bi na min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u fana bɛ hinɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma dɔgɔkun in kɔnɔna na sa a yɛrɛ k'a fɔ ko balo kɔni u y'o cɛ k'o ton kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka dugu kɔnɔna na yen n'o ye aw ka région kɔnɔna ye fala yi dugu min bɛ n'a fɔ ma ko Sandare bolofara min sigilen don sa n'o ye wolomasiri tabaw ka bolosara 4nan ye olu ɲɛmaw taara min ye Sandarekaw fɛ yen balo u nana n'o ye malo kilo 50 kilo litiri 5 sukaro litiri 5 min ye makɔrɔni carton ka taa se safinɛ ma ani javeli ani ne yɛrɛ sagona ko fala yi n'o o ye kumu ye lemuru u y'o fana bila a la ninnu b'u yɛrɛ fa o la sa nin dɛmɛ minnu talen filɛ ne ka di sa a bɛ di guwaw ma guwa minnu bɛ bi ni se tɛ olu ye fala ye minnu bɛ ni waati gɛlɛyalen don u ma maa min bɛ sa n'o o bɛ armée ale ka nin wulikajɔ in ko hukumu kɔnɔna n'o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma min ye capitaine Jelika Sibi ye surakamuso a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye laada de ye armée bolo fala ye waati ni waati maa minnu bɛ ni degun b'u la armée yɛrɛ ɲɛ b'u ye a ka wulikajɔw senfɛ o maaw de bɛ taa ka guwaw ta sa k'a lajɛ ka nin kɛ ka u boloma dɛmɛ yaasa waati degun bɛ se ka tɛmɛ u kan cogo min na Sandarekaw ka maire n'o ye Umaru Konate a ye wolomasiri tabaw fo nin baara in kɛcogo ɲuman na k'a yir'u fɛ sa ko olu kɔni tɛ se ka foyi fɔ ka fara nin kan lakana basigi ni lafiya ani ka tila ka balo fana di maaw ma maa minnu ni se tɛ olu ye k'olu tɛ se k'a fɔ fiyewu ko min ye armée ye ko a barika koyi ko Ala ka a bila fɛn caman nɔ na Ala ka dɛmɛ kɛ u ye min ye mara ɲɛmaabaw yɛrɛ fana olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan wolomasiri tabaw ka dagatigiw yɛrɛ tun b'a ko kɛnɛ kan sa baara in ale kun cira ni dugawu ni seliw ye ka ɲɛsin jamana ma maa binna wolomasiri tabaw ka gun kan nin waati na ko Ala k'a bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ o sumaya min ye baro kɛlɛtigi ye minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna ale o nagakɔrɔ minisiri ye fala ye ale ka baarakɛyɔrɔ la sa a ye maa bisimila maa min n'o ye Ngilɛw ka lasigiden fala ye an de nin jɛ in ɲini k'a ye Ngilɛw ka lasigiden a bɛ munumunu dɛ a bɛ nin kana kɛ san 2022 ani 22 san 2022 waati ani san 2022 waati alimaw ka lasigiden dɔ tun bɛ fala ye o kun bɛ taa hali kɔɲɔkɛyɔrɔw la hali denkuliw a tun bɛ t'o la ani kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen nin fana a senna ka di a timina ka di kelen fana tun bɛ indiyɛnw bolo yan o taara o yɛrɛ tun bɛ Mali yɛrɛ jɔnjɔn bɛɛ da ale kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ale lasigidenya ni lasigidenya wa fala ye sunkalo kunnafoni so ka dɔgɔ a kun tɛ balo bila ka taa yɔrɔ min ani suntigɛw donc nin fana bɛ a baara kan kununko baro kɛlɛtigi y'a bisimila n'o o ye Auguste Makeyi ye a y'a yira sa k'a fɔ ko u nana sa u ni Mali bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ cogo min na kuma bɛ tali kɛ olu ka dɛmɛ min na tɛmɛ sira minnu fɛ fala ye basigi ni lafiya tiɲɛ don min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taamata na sira fɛ kɔni bibi na min ye Grande Bretagne ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ yen olu ka baara fanba kɔni bɛnnen don min ma sa o ye maanifinw ka hakɛw dafali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na a y'a yira sa ka kuma senfɛ ko min ye nin waleya in ye nin ye laada ye olu bolo ambassadeur a ko ni Ala sɔnna a ma Mali bɛ ka taa sira minnu fɛ nin ye olu na wuli ka jɔ kɛ sabula olu ka kuntilenna ye min ye kelen pe fala ye a ka di jamanadenw ye wa n'olu bɛ sɔn a ma olu bɛ don a da fɛ sabula olu ko foyi tɛ se ka kɛ ni jamanadenw tɛ a y'a yira ko nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ko nin tɛna k'a laban ye dugawudenw o kɛra ka baabu in ale kun cɛ baro kɛlɛtigi ale ka minisiriso o kɔnɔna na polisilakaw sirakɔrɔ mɛgɛtanakaw fɛ yen u tɛgɛ kiri maa 2 la fala ye min ye sirakɔrɔ mɛgɛtana ale polisi ɲɛmaa bɛ maa min bolo sa o ye contrôleur principal de commissaire principal de police Sori Ibrahim Tungara ale y'a yira sa k'a fɔ ko utukalo tile 4 sigana maa 2 tɛgɛ dara olu kan ninnu ye bingalikɛlaw ye u ɲɛ tana ye walifɛn ye wa marafa bɛ u bolo n'o ye bamanan marafa ye a n'a mugukisɛw bɛɛ lajɛlen wulikajɔ in sɔrɔla min fɛ sa kalo tile 2 a yɛrɛ sa kun min ye manankɔrɔninkaw fɛ ye bintara kɛ dɔ de ka ye k'a kɔ minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'o ye sokɔnɔ minɛn kɛ kɛnɛma minɛn ye fala ye sɛgɛsɛgɛli bolo nana da sa siganama fɔlɔ min minɛna LT san 19 240 ani 50 o sɔrɔla a kun min kun tununa o wari kelen in de don ale kɔfɛ
MBS san 36 ko yɛrɛ kun ɲininen no koyi ko ɲɔana bingalikɛla yɛrɛ tɛ fiyewu kabini san 2024 a kun nɔ minɛna ɲamanakaw fɛ yen u y'a ta i b'a dɔn polisiw mana tila la olu taa n'a ye kiiri tigilamaw fɛ yen ko u tun bɛ ka nin cɛ in yɛrɛ ɲini yɛrɛ maa ɲininen no polisilakaw yɛrɛ fɛ o la sa u taara ale ka so u selen ye min kɛ n'o ye maa kofɔlen ka yɔrɔ ye a ma taa n'o yɔrɔ wɛrɛ la koyi so banbali don a taara n'u ye sirakɔrɔ mɛ ka taa n'o kɔnɔna na a ka maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen de tun bɛ pistolet n'o ye bamanan pistolet ye o b'a bolo kisɛ 7 BC marteau fɛn fɛn bɛ sanu bɛ se ka kɛ ka bingali baara kɛ ka daw kari o minɛnw bɛɛ lajɛlen o bɛ so banbali dɔ kɔnɔ a bɛ bingali kɛ ni min ye ni maa 2 bɛɛ lajɛlen sa min ye Sori Tunkara n'a ka cɛdenw ye n'o ye commissaire principal Fala ka bɔ sirakɔrɔ Mɛkɛtana olu tilara baara la u y'u di kiiri tigilamaw ma min ye polisi ɲɛmaaw sa ko ka foli ta ka ɲɛsin u ka directeur ba ma n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ale fana ka dɛmɛ bɛ sɔrɔ ministre Dawudu fɛ wulikajɔ ni cɛsirila basigi ni lafiya commissaire n'o ye Kɔnpolo Tunkara ye ko sirakɔrɔ Mɛkɛtana ni Mali cɛden bɛɛ lajɛlen sa ko ni fɛn o fɛn bɛ ni maaw y'o ye Fala ye u ka se ka olu wele 101 na n'o ye 101 ye sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye Kɔnpolo Berté ka bɔ polisi direction générale ba ale kɔnɔna na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa Fala ye i b'a dɔn k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ mara kama bɔli ale don farafinna tɔgɔ la o ɲɛnamayara utukalo tile 10 Bamakɔ ta kɛra yan min ye gouvernorat kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na Bamakɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen commune bɛɛ n'a ka dugutigi n'a ka coordinateur an ka commune ta o ye Seydou Sangare ye ale de ye commune 6nan dugutigiw ka coordinateur ye Fala ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye an n'a masalala min ye Sangare ye a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lamɛn. N bɛ aw yɛrɛ fo fɔlɔ mun ye kɛra sababu ye n bɛna se ka fɛn fɔ mɔgɔw ye k'aw fo k'aw waleɲuman ne bɛ fɛn in bila nisɔndiya minɛn kɔnɔ puisque anw bɛ min yɛrɛ ɲini kosɛbɛ kosɛbɛ an taabolo la o ye an yɛrɛ ka wele an yɛrɛ kunkan kuma la n'i y'a mɛn ko mara cɛmabɔli a bɛ daminɛ dugu de kɔnɔ wa n'a bɛ daminɛ dugu kɔnɔ obligatoirement dugu ɲɛmɔgɔ fɔlɔw ni o ye dugutigiw kafotigiw ani kintigiw ye olu ka y'a kɛnɛ kan donc n'an nana nin kɛnɛ kan an b'a fɔ nisɔndiya de b'an na an kɛlen ka an tɔw sɔrɔ yan nɔ ministre ka weleli kɔnɔna la bi wula in na gouvernorat la n'i y'a mɛn saniya yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ jiko yɛrɛ don n'i y'a mɛn kɛnɛya jiko don bunadamadenya yɛrɛ se ka sabati jiko ka gɛlɛn kosɛbɛ adamadenya taabolo kɔnɔna la donc ni ji sɔrɔla saniya kuma bɛ fɔ o kɔfɛ a fila tɛ taa ka ɲɔgɔn to a fila bɛɛ ye kelen ye saniya ni jiko a fila tɛ taa ka ɲɔgɔn to an mago bɛ ji la bi degré min na n'i y'a ye ko Mali bɛ jate dugukolo minnu n'a jukɔrɔ ji ka ca a dugukɔrɔ ji ka ca Mali bɛ jate o la k'a ye k'a fɔ degun bɛ se ka ye jiko la vraiment a kuma kan ka fɔ yɔrɔ caman na. O hukumu kelen kɔnɔna na mara kamabɔli tɔgɔla don la sa yanfoyilakaw fɛ baro sigi kɛra mairilakaw olu fɛ min ye utukalo tile 10 ye mara kamabɔli baaraw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dugudenw ye
fɛɛrɛ ni dabali minnu fana sigira mairie yɛrɛ fɛ sa ka se ka baara kɛ a ye kimɛli kɛ o la sɔrɔkota na sira fɛ yanfoyila mairie kun y'a jabali sa ko ale bɛ sefa wari miliyɔn 95 de ɲini 77 o de sera ka sɔrɔ ka baara kɛ n'o ye 100 sira la sa o bɛ bɛn 90 o de ma kulukorokaw fana fɛ sa jiko kuma o de kɔni kɛra don in ale ko fanba ye 100 sirada ma 50 ɲɔgɔn ko kulukorokaw fɛ jiko dɛsɛ bɛ olu de la bi o degun o danganɛmayara bɛɛ lajɛlen ye baro sugu senfɛ baara ninnu sa olu kun cɛla ni yɔrɔw lajɛli ye yɔrɔ minnu bɛ bi n'olu kan ka ji sɔrɔ kulukoro marabolo yɛrɛ kɔnɔna ni degun bɛ olu kan sigida yiriwali ko ta nasira fɛ ni waati in na bankasikaw fɛ min ye balo ye ko ale sɔngɔ kɔni bɛrɛ bɛnnen don kosɛbɛ dugudenw olu ma jateminɛlikɛla minnu bɛ suguko kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna n'olu bɛ marabolo la sa u y'a yira sa ko ɲɔ kɔni ko sɔngɔ kɔni jiginna dɔɔni sabula utukalo tile 11 dɔgɔdonya fɛ jateminɛw kɛra sa k'a fɔ ko a bɔra 40 na ka na yɛrɛ sɔrɔ sa 30 ale ni dɔrɔmɛ 9 na min ye sɔ ye sa ko kɔni tun bɛ 100 ni 80 o tun bɛ 90 na o nana yɛrɛ sɔrɔ sa 90 ni dɔrɔmɛ 8 na bi kaba o bɛ 40 na kilo 1 o bɛ 40 na o y'a yira sa k'a fɔ ko nin sɔngɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka fisa kosɛbɛ tiga min ye keninge ye ka taa se fini kisɛ ma sa ko olu bɛɛ lajɛlen fana sɔngɔ ka fisa kosɛbɛ basigi kɛlen don o la bankasikaw olu fɛ yen nin waati in na bamananw b'a fɔ min ma ko maaɲɔ ni bamakɔkaw b'a wele ko kaba fala ye ko a bɔlen don kosɛbɛ kucalakaw fɛ yen nka kucala yɛrɛ kɔnɔna na sa sara kɔni o ye den 300 ye n'i bɛ fɛ ka den kelen sa 15 walima 20 o b'a feere ma o la min ye kucalakaw ko nin gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ko olu ka kaba de ma se fɔlɔ ndɛ nin Sikaso kaba de ko ndɛ n'olu ka kaba sera ko sara kɔni bɔrɔ k'i bɛ bɔrɔ de fɔ 100 donc olu bɛ ka dugawu kɛ sa olu ta in komi samiyaji a ma don joona nɔgɔ ko gɛlɛyaw yɛrɛ bɛ jamana fan caman fɛ o de y'a to sa olu ma se ka min ye nin fɛn sɔrɔ ka kɛ a waati la nka n'Ala sɔnna a ma ko ni olu ka kaba bɔra ko sɔngɔ bɛ jigin jagoya la Sikasokaw ta an'u yɛrɛ ta mana fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ jigin Bafula bɛ u ye wulikajɔ kɛ ka sigi sen kan yaasa cogo min na jiri turu min fɔra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka o latimɛ yiri 100 o de kan ka turu Bafula bɛ denmisɛnninlakaw fɛ marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen faral'u kan ani jinɛtigi ni kabilatigiw ka se ka yiri 100 in turuli baara olu daminɛ Bafula bɛ ale marabolo la kulukorokaw fɛ yen min ye maa 50 ɲɔgɔnko ye kalangɛr'u olu kunna jo sariya o lafasali ko ta na sira fɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la min ye jɛkulu ɲɛmaaw ye ka taa se muso ɲɛmaaw ma sa denmisɛnninw ni jɛkulu bɛɛ lajɛlen jo sariya lafasali ni maa min bɛ se ka taa kiiri la cogo min na ka se ka kiiri ka wuli ka ɲɛsin kiiri ma ka se k'i ka hakɛw dafalen ɲini nin kalansen walayi u bɛna an ka duguw ci ka d'an ma naloma tɛ fa togoni na n'aw fɔra sa ko anw ka kiiri taabolo bɛɛ dɔn filɛ ni galamana ci ɲɔgɔn na an tɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen Famagu ale ni Danmarkaw ka lasigidenso olu de kɛlen don ka nin kalansen sigi sen kan kulukorokaw olu fɛ yen kangaba jɛrɛ belebeleba filanan kɛra ka ɲɛsin nagakɔrɔla baaraw yɛrɛ sigisini ma kangaba marabolo kɔnɔna na baara in ale sigira sen kan utukalo tile 11 u ka ɲɔgɔn lajɛ soba kɔnɔ cercle ale kɔnɔna na min ye Dirisa Konare ye ni ale ye préfet ka dangan ye ale yɛrɛ tun bɛ kɔnɔ in kɛnɛ kan fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa ka jateminɛw kɛ sa min ye kangaba yɛrɛ ka yiriwali baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o y'u da don la babu kun donna maa min fɛ sa o ye u ka mara nagakɔrɔ mara ɲɛmaaba n'o o ye Mamudu Dunbiya ye ale ye ɲɛfɔli kɛ sa baara min sera ka sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la saniya ko ta na sira ale ni dugu basigi ko ta na siraw bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnɛ kan sa Moti gouverneur ba ale yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye général de brigade Dawuda Danbele ye chambre de commerce n'o bolofara bɛ Motikaw fɛ Bawuro Bacili ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan chambre de commerce n'o bolofara bɛ Motikaw fɛ Bawuro Bacili ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se dugutigiw ni marabolotigiw bɛɛ lajɛlen ma gouverneur ale tɔgɔ la sa min ye direction minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ ko kunna minnu ye jago ko kunna ka taa se douane ma olu bolofara fɛn fɛn bɛ yen a y'u bɛɛ lajɛlen wele ani kiiri tigilamaw ɲɛfɔli kana kɛ juraw ɲɛna u ka hakɛ ko la nka fɛn minnu fana bɛ yen n'olu jagoyalen n'u ka kɛnyɛrɛye tigilamaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye Moti marabolo kɔnɔna na u ka se ka minɛnw sɔrɔ minɛn minnu b'a to u bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min Dawuda Danbele ni ale ye gouverneur ye a kɔni foli ta ni ka se bɛɛ lajɛlen ma hakililajigi kalanw olu fana kɛr'u kunna baara ko ta natira sira fɛ hakililajigi kalanw olu fana kɛr'u kunna baara ko ta natira sira fɛ a yira sa ka fɔ ko nin waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'a fɔ ma ko Kɛr Mali nin ye ale ka baara sigilen ye sen kan Yoroso denmisɛnninw olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ matarafali nɔfɛ min ye denmisɛnninw ye sa minnu kan ka alvitiriya baara kɛ fala ye
maa 15 don nka muso 6 bɛ a la olu kɔni ka dɔnniya kalanw kɛ sa arbitriya kalan ka kɛrɛnkɛrɛnnen na ntɛnɛn tɛmɛnen tile 5 baara in ale kɔni bɛna n'a to sa u ka se ka faamuyali kɛ arbitriya baara bɛ kɛ cogo min na bi sariya minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kunna n'o ye senandolatan ye ani sigidaw la cogo min na u bɛ se ka min ye arbitriya baaraw fana kɛ baara in sa ale kɔni sigira sen kan Mali fédération de football fɛ fala ye ligi min bɛ Sikaso kɔnɔna na o ka baara bolodalen o de kun ye nin ye. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ati dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ko warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. fala ye an bɛ taa Mali tɔgɔla so kɔnɔ kulubakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri ka laadala ɲɔgɔnye min bɛ kɛ araba o araba layidu ale timɛna kunungo général d'armée Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye sariya sɛbɛnkuraw ye olu dɔw ɲɛbila baaraw taara minisiriw ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma min ye baarakɛlaw ni baara bolodalenw y'u da don o fana na minisiri min bɛ ni ale ye minisiri d'État ye ni ale b'an ka jamana sɔrɔ ko ni musaka ko kunna a y'a yira sa ko sanu feere sugu sigi cogo b'an ka jamana kɔnɔ bi fala ye n'o sariya kun sigira sen kan décembre kalo ale tile 20 septembre kalo tile 25 san 2015 n'o bɛ tali kɛ sugu bulon ni sanu feere ko la gouvernement ale ni jamana yɛrɛ ka baarakɛ bolodaw tɔgɔ la ko o sɛbɛn min bɛ sa ko majɛ dɔw bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnen na ka taa wolomasiri tabaw ka ta sira fɛ sɛbɛn min filɛ nin sa n'u bɛna o yɛlɛma o bɛna to sa yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu kɔni kan ka kɛ ɲɛfɔliw ye walima ni weleli kan ka ko la ka jamana labɔ kalama sɔrɔdasiw ka minɛnw sanni ani minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sali bɛ jamana fɛ sa ko bɛna b'o la sɛbɛn min falennen filɛ nin sa a bɛna to sa hakilisigi ni basigi ni faamuyali ka kɛ juraw fɛ ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw ka kɛ ni jamana bɛ sanni minnu kɛ wolomasiri tabaw tɔgɔ la walima n'a ka sanni kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen olu bɛna don sariya in kɔnɔ yaasa ka se ka labato ka sariya in fana k'a la kurakuraya baara ka se ka kɛ ni a ye Aluseni Sanu ale y'o fɔ kunungo conseil des ministres la minisiri min bɛ sariya ko kunna sa ale ye ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres ye k'a yira sa ko ale kɔni ye sariya dɔ ta sariya min bɛna to sa dugukolo ale kiiritigɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan k'a nana ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna fala ye nin waati in na kiiri sigira cogo o cogo dugukolo ko kuma bɛ n'i jɔ canjalan can yaasa ka se ka danfara bɔ ale ni kiiri tɔw bɛɛ lajɛlen na sa ale tɔgɔla sariya so bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka marabolo minnu bɛ bi bi na ni cour d'appel bɛ olu kɔnɔna fala ye o ye Kayi ye Sikaso Moti Segu Gao ani Bamako o kɔrɔ sa olu cour d'appel bɛna na cour spécialisée in sɔrɔ fala ye dugukolo ko ale ta sɛgɛsɛgɛli kan ministre Mamadou Kasoge ale taara n'o sɛbɛn kunungo conseil des ministres la bɛnkɛra o kan ministre man ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ la sa a y'a yira sa ko diɲɛ seleke naani tɔma min bɛ yen n'o ye IDA ye min ye juin kalo tile 30 san 2026 o ni Mali kun y'i bolo n'o sɛbɛnna sɛbɛn min na dɔ fara an ka courant yakubali kan ka kɛ ni musaka dɔ o juru dɔ de ye an ka jamana la wari in ye sefa wari miliyari 19 miliyɔn 744 wa ba 7 ani kɔ ka taa se 140 ma fala ye ko baara in kɛ kun ye sa ka se ka dɔ fara énergie fanga kan an ka Bamako yɛrɛ kɔnɔna na ni marabolo bɛɛ lajɛlen na énergie yɛrɛ fara sa ka se ka minɛnw d'a ma minɛn min b'a to sa a bɛ se ka baaraw kɛ lafiya ale kɔnɔna na musaka in Mali jɛra ni a juru tali ye ka baara kɛ ni a ye conseil des ministres ye o jalatigɛ ka ban minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna sa ale ko k'ale kun ye hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan maanifinya kalan bɛ se ka kɛ cogo di an ka danbew n'an ka tabiyaw
k'a tun y'o ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres la juillet kalo tɛmɛnen min ye Abdul Kasim Ibrahim Fama ye an tɔ ma a ko fɛɛrɛ kan k'a daminɛ sa san 2026 ka taa bila san 2027 la ka kɛ ni an yɛrɛ ka jamana ye layidu min ta sa k'a jira k'a fɔ ko a na o sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen a lawaleyali a n'a timɛli n'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna sinsin an ka danbe n'an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka maanifinya taabolo kan k'a kɛ kalan ye kalan min bɛna kɛ waati kuntalajan kɔnɔna na sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ka bɔ a la ka se ka denmisɛnninw lafaamuya k'u lamɔ ka kɛ sini maakɔrɔba ɲɛnɛmaw ye conseil des ministres ko a jara n'o ye sa ko ka sɛbɛn in fana lawaleyali o daminɛ jamana kɔnɔna na ministre min bɛ dugukoloko kunna sigidaw olu yiriwali ale ni kɛnɛw fɛrɛli an ka jamana kɔnɔ fala ye ale y'a yira conseil des ministres sa k'a fɔ ko nin waati laban in na Bamakɔ kɔnɔna na ale y'a ye k'a fɔ baara belebeleba bɛ ka kɛ min ye base 101 o tɛ senu base ye sa wa ale ni OMAPU direction ko baarabaw bɛ senna ye baara mun bɛ senna fala ye k'a bɛ ka don wali dugukolow kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a bɛ ka don wali dugukolow kɔnɔna na ale b'a ɲini conseil des ministres fɛ fala ye u ka sɔn u ka jɛkulu sigi maa bɛ yen sa ko se kɛra u ka dugukolo ma ka kɛ ni hakɛ min ye o wari ka di o tigi ma k'a tigi kumabɔ n'o ye conseil des ministres ko u jara ni o ye ministre ka ale bɛ se k'o baara kɛ k'o jɛkulu sigi maa bɛ yen n'u taara don i ka yɔrɔ la fala ye n'a bɛ degun si ma sabula jamana ka baara don o de bɛ fɔ ko ni fagaw kɔni ko sira bɛ bɔ i kunjama i bɛ ji de k'a la k'i sigi Grande Muraille Verte kunna sa o kɛra Zantigi Buwako ne o ye ingénieur statisticien ye direction nationale min sigilen don saniya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani jinɔgɔw la kɔlɔsili an ka marabolo bɛɛ lajɛlen na Musa Balo o ye vétérinaire ingénieur ye ministre so min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ seko ni dɔnko kunna dunanjigi ko kunna sa inspecteur min sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la artisanat ni tourisme kunna sa o kɛra Seydou Jabate ale administrateur culturel ye ministre ka baara bolodalo hukumu kɔnɔna na sa min ye ministre min bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati kɔnɔna ale bɛ gouvernement ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna sigi sen kan fɛɛrɛ min na to sa kasobon baara kɛcogo kasobon sariyaw ka se ka olu falen yaasa Mali a bɛ se k'i bɛrɛbɛn cogo min na diɲɛ sariyaw ma min ye nin waati laban in na k'u y'a ye k'a fɔ ko kati gɛlɛya o bɛ ka caya kaso ko ka olu fana don ba la a y'a yira sa k'a fɔ ko sariya min kɔni sigilen filɛ sen kan nin ye ale fɛ a ka lawaleyali ka daminɛ ɲinansan in yɛrɛ kɔnɔna na ka taa se san 2030 o ma ministre min bɛ baara kunna n'o ye baarakɛlaw ka ministre ye fala ye ale conseil des ministres ladɔnniya sa ko tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ ka AES tɔgɔla baara in yɛrɛ kɛra Bamakɔ yan k'a daminɛ sa min ye juillet kalo ale tile 27 ka taa bila août kalo tile fɔlɔ la baara in kɛra maa mafalenw fɛ yan maa mafalen minnu bɛ AES kɔnɔna na sa baarako ta na sira fɛ ko k'a lajɛ sa ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye min ye AES kɔnɔna na sa u ye bɛnkan minnu sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan i ye baara ɲini o y'a sɔrɔ Burukina o a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye u ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan sa sarako ta na sira fɛ hakɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen ye u ye fɛɛrɛ fana sɔrɔ sa min ye baara yɛrɛ bɛ sinsin fɛn minnu kan sɛbɛn min bɛ a to ni bɛ se ka baara kɛ n'o ye n'o bɛ baara kɛcogo nɔgɔya i bolo sa ka se ka faamuya kɛ n'i bɛ yan o i bɛ Burukina o i bɛ Niger o i k'a dɔn k'a fɔ ko ni tabiya kelen de don k'u y'o sɛbɛn fana larawuli k'o fana labɛn k'o da conseil des ministres ale tulo kan ministre min bɛ sigida saniya yiriwali kuntalajan kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'olu tun bɛ mongolikaw fɛ yen jɛrɛ belebeleba la jɛrɛ min bɛ tali kɛ nin waati na sa dugukolo minnu bɛ yen n'olu bɛ ka tiɲɛ olu la kurakurari ka kɛ ni cɛncɛnfuga degunw ye ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye Ulan n'o ye Ulan Bator n'o ye mongolikaw ka dugu ye ko baara in kɛra ye k'a daminɛ sa utu kalo salen tile 17 ka taa bila tile 28 na jɛrɛ in kun ye tako 17 ye Mali fɛɛrɛ minnu b'ale bolo o ye ka ministre ni ne yɛrɛ de y'a ka baara ye dugukolo la kurakurali a ka spécialité yɛrɛ o ye o de ye a bɛ s'o baara de la o kɔni on zone domaine L o la sa ko kɛnɛ ka ɲi fɛɛrɛ minnu sigira sen kan Mali tɔgɔ la ani fɛɛrɛba minnu bɛ sa ka se ka ja kungo kunbɛn cogo min na ani ka dugukolo k'olu kɛ kurakura ye ka ninkura fiyɛw la o fɛɛrɛ min bɛ Mali fɛ a y'o bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la musakaw sɔrɔ cogo fana ministre ye ɲɛfɔli k'o la ministre min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kunna sa ale conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ ko danbe bulon k'o sigira sen kan utu kalo tile 8 ko a bɛna n'a to kalansen min ye kalan bulon maaya danbe min ye adamadenya danbe ka taa se an ka seko n'an ka dɔnkow ma sa ko o baabu olu kɛyɔrɔ bɛna kɛ min ye danbe bulon ye ko yaasa k'a ko Koromo karisa jɔ minɛ u y'o de ta k'o kɛ misali ye ka baro sigi ko ka bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kama bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔna na cogo min na Mahamudu Dafɛ y'a yira sa ko danbe bulon in kɔni sigikun ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la
o ye sa maliden kura baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka se ka jamanadenw la faamuya an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka tabiyaw la ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ denmisɛnw ka se ka kalan bulon in kɔnɔna na a bɛna na to fana fasoden ɲumanya baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka kɛ ni danbe ye ani maaya ye ka s'u fana sigi sen kan ani maliden kuraya baaraw ye Mamu Dafe ale y'o fɔ minisiri min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛyako kunna maanifinya tɔbɔtɔli n'o ye colonel major Asaba Jalo ye ale y'a yira sa ko bana min bɛ yen n'o ye dengue ye ko a kɔni caman ma ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jamanakuntigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen ka tangalanw kɛ matarafa ko sabula bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye an kɛnɛman ka to yaasa an ka se ka faso baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛ Bamako utu kalo tile 12 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone komi ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Kunungo Bamakɔ kɔnɔna na ya min ye denmisɛnninw tɔgɔla don ye ale ni dɔgɔkun kelen min sigilen don denmisɛnninw tɔgɔla don na sa o baaraw bɛɛ lajɛlen kurumukali kɛra CICB kɔnɔna na ministriw bɛɛ lajɛlen olu y'u bila don in tɔgɔla fini na fala ye min ye général de corps d'armée Ismaël Wage sa ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo jamana ɲɛmaaw tɔgɔla baabu daminɛnen CNJ ɲɛmaaba n'o ye Sori Ibrahim Sise ye a ye foli tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma baara minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ bi ka taa sifinw kanu na degun min bɛ sifinnakaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka jɔ ni cɛsiri kɛ faso jɔli baaraw k'olu matarafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye denmisɛnninw ye a y'a yira sa k'a fɔ k'u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ bɛn ni kelenya ale sinsinni na i n'a fɔ Sori y'a fɔ cogo min bibi na sifinw kana kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye baara minnu bɛ yen ani jamana ka koba minnu bɛ yen sa u sen bɛ se ka don la Abdul Kasim Ibrahim Fama a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin CNJ denmisɛnninw ma minnu nana ka bɔ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ kunnafoni jatigintanw k'olu kɛlɛli baara kɛ u ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kibaruya ɲumanw di bɔlɔlɔ sira ale fɛ wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ fana min ye ningirila walew ni bamaji walew ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko porokotolenw kɛ u ka u yɛrɛ tanga olu fɛɛrɛw sigi sen kan baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na Mali ni Sisi ni ɲɔgɔn cɛ Welder ye hakililajigi kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko Mali ni Sisi a bɛ san 49 bɔ jamana fila in bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baaraw kɔni kɛlen sa adamadenya tɔbɔtɔli hukumu kɔnɔna na min ye Mali baarakɛlabaw wele bɛ se ka lakana cogo min na bolodi ɲɔgɔnma se ka kɛ sɛnɛkɛlaw ma bagan maralaw ma ale ni togodala maaw ka se ka olu dɛmɛ u ka baaraw la kosɛbɛ olu ka baara sinsinnen don kosɛbɛ min ye duguncininw olu kɔnɔna ma olu dɛmɛnniw ma u ka dɛmɛ fana fanba bɛ taa olu fɛ fasodenbaya waleyaw olu sinsinni ani jɛkulu minnu bɛ yen sa n'olu b'o baaraw hukumu kɔnɔna na olu ka baara ɲɛsinnen don o ma min ye maa filanan ye n'o o ye volontaire ka ɲɛmaa ye Usman Sina Jalo ale kɔni nana yira sa k'a fɔ ko bi a ka dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ bɛ denmisɛnnin ninnu na minnu bɛ yen n'olu bɛ volontariat la u kana na bila kɛrɛfɛ sabula fana jɔyɔrɔba bɛ u la a kana kɛ dɔrɔn maaw k'u ye i n'a fɔ waatinin tɛmɛnaw don ka tɛmɛ ten u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ musakako gɛlɛya min b'u la sa ka se ka baara kɛ a y'i da don o la ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan CNT bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na u ka baaraw la a ka kuma ye tani kɛ nin na a ko a b'a ɲini denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ volontariat baara a ka se ka se sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan sabula jɔyɔrɔ min b'u la bi a barika ka bon kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ fɛn tɛ sɔrɔ a la faso kanu o bɛ maa bila ale baara ninnu na an ka jamanaw kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka na sa jamana kɔkan kibaruyaw olu la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye
Amada o made sama mone be do fara o de kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o keni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka ta se kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron o be se ka yelema aka sama mone compte la kasani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi o ye mone bo yere la aka chiffre sisan ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi o de kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta Kokan kiwaro amo damne ni Burkina Faso konna e ISC jamana demunu me nulu ka bara benono manviani adwane atobotoli makata se kenya ko mata ulube jerela ni wati na ministru bela jideme wagadugu ka ofei mi ye captain Ibrahim Traoré ye one ale nyoanye haglila falo nga sika sigi senga colonel major Assa Badialo alebe mali togola mi ye babu nunu bela jide sa ko kunye sika bolo di nyoma ka nyini banmanga tove falai ko jamana saba nga demew ka nyesu ka mamunu sigoro bla ka nyesi hinema ka nyesi demew ma ko abela jilenga ke bakuruba kiringi ayasi togola ka saka nyinebo ode kadi uye aka kene saningilengile ko nafatuna na ke ola ya ira sakamni samba fulani muga ani saba jamana saba nyeni layini kamni ayasi sigi wakati ni ka ira saka foko ako kura saka sigi senga kamni gawo ka ofe bengan soro la sabla ministry saba mbela jilengu nyon soro gawo ka ofe kanila selinke bibi na ka sira saka saka lawale ya Senegal ni Belgique eko aningo ngadi Senegal ka ka mbugo tigini demsen do min sibe sa wolo la falai ko de ko ni fatura ko demi fatura ko ayira ka ko bange ba ko ni ko o ya la jaba ere de ko mi ye Senegal ka o ye sa ya ira sa ko ba ale ni atermuso do ko ko ne jara ka de ngoni la jaba wala en soro la mu fe fani ba de ka nyan sa de marali ko no fe donc anga man nun ti se ka fara tuabu nuna de ah tuabu keti jade wo nga fara vintari ka nga to bato mo fe falai ah de re ali ya re ni au fara la ka bo nyana ni furu sara na do ni nge va do ni nge musofe o e mi ya re sharia o kuma te ka bo ke kele mi duro ko mara mano wana ko sega lu ko me sina wala fo fe dawda min ni ale soro la kolosi baye wala fo fe aya ira saka fo ko mi Usman Songo ko soro kunta to la koy mi dawda min yere kuna fondila do fana falai aya ira saka fo ko soro kerengere na ma ko fo no souveraineté ko kunte premier ministre ka barakaro la ko kunte Usman Songo bolo ko nga ko mi Jomay Faye ko do tumaka war do anim bla Usman Songo ka bolo ka saka ni baran nunge ko nga ko ka fo ko abe yere kama musaka dat kelendo ko te wa wana ko mi wasablo fana ko na ko fana musaka te o tebi o te sini ko fo bela jire na wolo fo tan o laba bolo se nyama o Zimbabwe mata ani duru o de salola ka bojila minye u ka ko bolo me na fama ko kariba Zimbabwe yere ko na sa kuna sini ngo ko bato do ko ni tari da kere ka fala ji chabanjela cha dugu de onye wuli ka joga chuko ma mu kan wolo vla o de tunune no minye mata ani duru o shu de sara ka bo bato yin ale bini ko fe Afrique du Sud ka o fe kemi se ba ka kiri ko mbesena ko ablara dogokun septembre kalo tile muga ani sabala ka sawa ke ko kurantiga kumbe aka boga ko kala tsaka nu famu de ko kirima dogoda ko kurantiga ko kuma tsaka fo falai ola sa ya nyini sebe mubulo no nominali sebe ko di ale male kata barake no yani septembre kalo tile muga ni sabache ko wakaba fo be fana ko nominali rete ale ka kemisi ba no fe ko be ko bulay kuna ngami benanga uye ulu ko ngi la ni nga saka sebe no sigi senga ko ka kemisi ba sama ka duluma ulu ka tana ko jamana ko na ngafri sudi kangala no ki kangaranga ko fale ka kiri sigi senga mi ye Donald Trump ye ale afo kunu ngo sa ko Jeremy Tungera otan togola falai kale belenga bokoi ko sabula ale ka panguru mamunu male la koloshi ku ya fo ale nyana ko panguru kala kana chide ko irangelo no ka janfanta ka nyesha ka panguru ma o ko ale la koloshi ba ye min fo ale ye falai
k'ale taara o sira fɛ suɛ ko de la k'ale yɛrɛ ma don Air Force One kɔnɔ tuguni ka bɔ Turkikaw fɛ yen k'i kunna Washington kan ko kunna sini ko Trump a ye nin kuma in fɔ a sigilen kɔ ka bɔ Ankarakaw olu fɛ yen o y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ sa kibaruya in kɔni carila fan bɛɛ fɛ Hiroshi Ukuda ni o ye Japonka ye fala ye Toyota dilanba ŋana ko ala y'a ka kalifa minɛ k'a si to san 93 la maa ko fɔlen sa ale de kɔni mobili Toyota kɔni a dilanni baaraw kɛ nka mobili wɛrɛ fana bɛ yen n'a fɔ ma ko Prius n'o ye Idridi ye a y'o fana sigi sen kan ka se ka fana baaraw kɛ Japonkaw fɛ yen min ye nin maaba in ye sa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sabula a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw waati o waati Toyota a b'a bɔcogo caman kɛ yaasa maaw bɛ se k'a sɔrɔ a sɔrɔ cogo min na ka kɛ n'u ka musakaw ye sabula bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ tɛ kelen ye farikolo ɲɛnajɛ an bɛna o kɛnɛ ka fala ye denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu si bɛ san 18 na n'olu bɛ bololandolaci la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kɔdiwarikaw fɛ n'o ye basikɛti ye kunungo Mali ale Kenya gosi 93-22 nin bɛ kɛ an ka mɔgɔtoniw olu taalen kɔni demi-finale la cɛw olu ka bɔli bɛ bi ni Ala sɔnna ma min mana b'o fana na an na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye Egypte ale ni Uganda o seba an o de bɛna bɛn Egypte ni Uganda ni min ser'o la an n'o seba bɛna bɛn min ye cɛmaninw ye sa olu ta ye bi ye nɛgɛ kanɲɛ 13 olu ni Tunisie de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka taa demi-finale kɛnɛ kan nka an ka cɛmaninw n'an ka musomaninw kabini u taara kɔni u bɛ ka kɛmɛ de boli maaw kan kɛnɛ in ale kɔnɔna na Bamako yan sa min Kayi fala ye taa ni ballontan lajɛ koyi Buguni Kayi ni équipe fila bɛ Kayi a bɛ n'a fɔ fɛgɛman filaw y'olu di ɲɔgɔn ma ka giriman filaw di ɲɔgɔn ma yaasa fɛgɛman ni giriman dɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o tɛ n'o tun ye Kayi mana maa sɔrɔ fala ye Kayi ma ye dɛ Kayi denmisɛnninw parti sagana de la nka Buguni fana olu fana labɛnnen don n'Ala sɔnna ma ndolantan ninnu fila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi a bɛ kɛ Wɛnsɛn Kulibali la ni maa min tɛ Wɛnsɛn yɛrɛ dɔn lycée Askia kɛrɛfɛla la walima n'i tɛmɛna ministère de la défense la k'a kɛ komi i bɛ taa Kuluba i kinibolo fɛ Wɛnsɛn Kulibali bɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 16 ani nɛgɛ kanɲɛ 18 farikolo ɲɛnajɛ fila in bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ an b'an ka baabu kuncɛ ni min ye sa Kitakaw fɛ yen min ye kibaruya kɔni an y'o sɔrɔ sa ko dugutigi n'o ye Magajanbugukaw ka dugutigi ye Bakari n'u b'a wele ko Tataba